Karata November kalo klinan samba fulani muga anduru DMS-TV chena muso awni che awni yatuma hayo bismillah ka ko kibaru kena uga foli anita no wanka no wakana lami bago bela jele maliko no animal ko aga ko kibaru nyo wakati seli kuna fal damne la bi hamita États-Unis jamana konnana Donald Trump ni ale États-Unis jamana nyomay ale kuma bado fo aga kuma ye bagabagal bayere de kanya si jema makaira ka fo kale bena ka fintigla ka ubla ka ta jamana dawla yoro mina ni kirechon yoro kon nube ka ulu toro walma ko ulu faga wala sa ale ka fintigla ka ta o yoro kirechon yoro kon la kana walma ka nyangeli jugu yere ken ni ga nyasi maminu yere kon me ku faga walma ku toro koni ata kala je ko dugu chama yere me ina fo faranfina alen moyen orient fo kata se asie yere kon ma ko yero yere kon na ko violence bayere be ko yoro ndine ko yere la ko mamara mafetigi do hube be ma ci wale ma ko yere kon beta atake ni ga nyasi egilizuma aleni maminu ye chrétien oluga dugu kon nana misali ala ko Niger jamana kon nana ko groupe do be no nubolu wele ko Boko Haram ko luye chrétien chama bayre kon faga église kon nana ko dugu do yere kon na hina fo moyen orient fana ko yero la ko chrétien ma chanko sobe yeno ko afana ko bu faga sanga ni wakati Trump ya yera ka fo ko ni violence jugulu nu kon kanya si chrétien ma ko yere kon manga ko alebe na se ko na dongo bela jelege wala sa o bela jelenga ban ngami e dine nyemo fo kata se politique nyemo chama ma olu yere kon Donald Trump kan kuma nu kon jalagi ka kan kuma nu be se ka ke sababu ka furugu yere bila dine un nyogonche kon ya ko Donald Trump be ka si chrétien nga sa ka ko korore ka fo ko abe chrétien yere de kon la kana ko sobe ka teme dine to yere kon kan ko ka soro ni bela jele yere de damaga kan wa jamana chama yere be no minu maso Donald Trump kan kuma ma wa ya ira ka fo États-Unis yere sengana do wa jamana kunga ko kan ko wa fana ko États-Unis sengana do wa jamana kono na ko la nga maminu yere kon me Donald Trump fe olu yere kon sona Donald Trump kan kuma nu yere kon ma wa klatun da ira ka fo ko chrétien yere koni ko nyina ba yere de keleno luko ko nga soro ko ka ngala kana yere di mami nu fana te Donald Trump fe olu yere kon mason ko ina wa ya ira ka fo ku joro ni bare du kada kan ko Donald Trump bega dineta ka maula sira wa fana ka bega ke ga mo yere fana klan dina nyoma ko olu kon meka usigi ka Donald Trump kan ko yere kon tetemne ko sobe ngami yere kon ye chrétien nyoma ko ye olu ya ira ka fo ko manga yere kon te siga sarani manga were ko lu be ben dialogue alen justice international yere de kon fega teme kele yere kon kan ko kasara juguba do kera Armenie jamana kon nana nin yero ko fole yero kon me Europe aleni Asie de nyogonche ni aga suru Georgie Turquie aleni l'Azerbaïdjan yere la aidara ka foko kalando me bisi do re kon nana ni bisi yere kon me gataga kalango voyage do re la o wati yere de kon nana ni bisi yere kon tarabi dingere kon nana ko bisi kon nana ko kalande ma biduru bonyango re kuma kon nana ko wafana ko nu bela jele bora jamana ka kalanso ba yere kon na ukume ku kunda gataga voyage d'ore la ni oyo kalanko voyage re wuto o ko ne symphony uga bisu yere kon tagara ni kasara juguba yere kon ke aidara ka foko miye pompe mo holu yere kon na telia yere la o yere ko fole ne la wala sagana mamin jogina niga olu yere kon la kana uga autorité ya yere ka foko mata an wulu vlade koni jogina ko lu chela ko makele yere kon malakale yere de ta jugara ko sobe autorité ma wu telia ko sobe katagani o ma jogile nun koni kena so la wala sa u be se ka frake telia la chugo mi yere la kuna folfolo minu blala ame wati na ina foko sisan o kuna folya nu ya ira ka foko mashiri mabona anina ame wati na ina foko sisan ko nga mi yere kon nga jogini yere jugara ko sobe ko aliga ko ga gelen ko sobe yere ko kun jonjo kele yere kon ma soro ka foko mi yere kon kerani kasara juguban yere sababu yi nga ma yere kon ko yere nyinga ka foko yalma ko ferengo problem yere ko me bisi na wa ko walma nu ga chauffeurin kon mega bolili ke ni vitesse ri ngami yere kon ni Armenie autorité ma we holu lino ka sekaskal bayre kon bolu da wala saka do ko mi yere kon gera sababu wala saka ni bisi yere kon nga accident yere kon ke Ervan université ma yu ga demeta ni ga nyesi maminu yere kon joginan ko ina halenu ga fami yere kon ma Armenie gouvernement ma yere kon e laidu kandika foko lu yere kon mena lakana bare sabati u ga siraw kan krengere ne yala kalando aleni maminu meta uga dugu visiter wulu ka transport yere la kada ka ngosira min me kulu kerefela nu yere kon nan ko danger bari bu osira nu yere kan Sarak nafo aleye Francis jamana nyema jalakini oye Emmanuel Macron kada kuna folia kulo doka kuna folia minu yere kon te chen kuna folia nu ya ira ka foko Emmanuel Macron kale biga warre blagata Franfina jamana o kon nana ninga olu deme Sarak nafo alere musoyi mime politique barake
ale ka suru Eric Zemmour yɛrɛ la kosɛbɛ ni Eric Zemmour yɛrɛ ye parti Reconquête ɲɛmaa ye. Sara Knafo ale ye Emmanuel Macron jalaki k'a fɔ k'a bɛ ka Faransi foroba wariw yɛrɛ ta ni ka o di farafinna jamanaw ma. Nka min yɛrɛ ye ko in gɛlɛmayɔrɔ ye a ka jalakili ninnu yɛrɛ kɔni dalen no kunnafoniya kolon de kan kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. K'a kuma na fɛn kan fɛn min yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye walima fɛn min yɛrɛ kɔni fɔcogo yɛrɛ ma ɲɛ. Kunnafoni kolon minnu yɛrɛ kɔni carila olu y'a yira k'a fɔ ko Emmanuel Macron k'ale yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ euro miliyɔn caman yɛrɛ kɔni bila ka taa farafinna jamanaw kɔnɔna na k'a sɔrɔ ko sɔrɔko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na. Ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko nin kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko wa fana k'a dama tɛmɛna kosɛbɛ. Ko tiɲɛ yɛrɛ la o kun ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de ka dɛmɛ programme ye. Ko cadeau yɛrɛ kɔni tɛ ka bɔ mɔgɔ kelen yɛrɛ ka yɔrɔ la walima ko financement direct yɛrɛ kɔni tɛ walasa ka taa farafinna jamanaw kɔnɔna na. Nka Sara Knafo ale ye nin kunnafoniya kolon ninnu ta kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ni ka o kɛ i n'a fɔ o kunnafoniya ninnu ye tiɲɛ yɛrɛ de ye. Wa a y'a yira k'a fɔ ko Emmanuel Macron k'ale bɛ ka Faransi wari yɛrɛ de ta ni ka o di farafinna jamanaw ma ko Emmanuel Macron k'a jantolo bɛ farafinna jamanaw yɛrɛ kan kosɛbɛ ka tɛmɛ Faransi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kan. Sara Knafo ale ka nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni carila kosɛbɛ a ka parti maaw fɛ ni o ye Reconquête mɔgɔw ye. Ko nka ko kunnafoni diyɔrɔ caman i n'a fɔ France Info walima Le Monde olu ye nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni nkalontigiya wa u y'a yira k'a fɔ ko kuma ninnu yɛrɛ si de tɛ tiɲɛ ye. Gouvernement maaw ni olu ye Emmanuel Macron ka cidenw ye olu y'a yira k'a fɔ ko financement fosi yɛrɛ de kɔni ma kɛ ka ɲɛsin Afrique jamanaw ma. Ko dɛmɛ dɔrɔn de don walasa farafinna jamanaw ninnu yɛrɛ fana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na i n'a fɔ jamana caman fana b'a kɛ cogo min yɛrɛ la. Ko nin tɛ cadeau ye ka ɲɛsin farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ma ko nka ko diɲɛ jɛɲɔgɔnyaw de don min bɛ kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko polisi fila jalakilen don k'a fɔ k'u binna muso dɔ ka bombi kaso kɔnɔna na wa u kɛlen ka tila u tilatun ka nin walijugu yɛrɛ kɔni filimi. Bombi ale ye dugu dɔ ye ni ale bɛ Paris Nord Est fanfɛla la Faransi dugu yɛrɛ kɔnɔna na. Ko nafaba yɛrɛ de kɔni bɛ nin dugu in na ka d'a kan ko tribunal caman yɛrɛ bɛ o yɔrɔ in na k'u ka nin walijugu yɛrɛ kɔni kɛra tribunal dugu jukɔrɔso yɛrɛ de la. O yɔrɔ yɛrɛ kɔni bilalen don ka kasoladen dɔw de bila yen nɔ minnu ka jugement yɛrɛ kɔni bɛna kɛ. Ko polisi fila minnu yɛrɛ kɔni jalakilen don ko kelen si san bɛ taa san 35 kelen yɛrɛ ta bɛ taa san 23 de la. K'u bɛ baara kɛ service de transfert et de surveillance de détenus de la ni o de ye ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni sigana bɛ olu la k'olu minɛ ka taa olu bila tribunal kɔnɔna na ale ni fana ni ka olu garder kasow kɔnɔna na. A yirara k'a fɔ ko bin kɛra muso min yɛrɛ kɔni kan k'ale si san bɛ taa san 26 de la ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ tribunal kaso dɔ de kɔnɔna na. Ko polisi fila ninnu yɛrɛ kɔni jalakilen don k'a fɔ k'u binna muso in yɛrɛ kɔni kan kaso kɔnɔna na wa u ka enquête y'a yira k'a fɔ k'u ye nin walijugu yɛrɛ kɔni filmé n'u ka téléphone fana de ye. K'o kɛra sababu ye ni ka u ka walijugu yɛrɛ kɔni tɔ juguya ka d'a kan k'u ka bingani wale yɛrɛ kɔni filmé k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ kɔni ma jɛn n'a ye. Ko ye crime juguba yɛrɛ de Faransi jamana kɔnɔna na. K'u ka investigation fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni polisi fila ninnu yɛrɛ kɔni minɛna ni ka t'u bila kaso kɔnɔna na yan'u ka kiiritigɛ wagatiw yɛrɛ kɔni cɛ. Nka ni polisi fila ninnu yɛrɛ kɔni u ma sɔn nin wale yɛrɛ ma fewu fewu u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni nin muso yɛrɛ kɔni cɛ k'a jara muso yɛrɛ de ye fana. Ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kiiritigɛlaw yɛrɛ kɔni ma sɔn polisi ninnu ka nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni ma. Ka d'a kan ko bingani yɛrɛ kɛra muso min kan ko ale yɛrɛ kɔni ye plainte tigɛ ni k'a ɲɛfɔ k'u ye nin walejugu yɛrɛ kɔni k'ale la k'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ma sɔn a ma. K'ale tun bɛ polisi ninnu ka garde de kɔnɔ donc ko fanga yɛrɛ kɔni kun t'ale la walasa ale ka se k'a ban nin ko in ma. Kiiritigɛlaw y'a yira k'a fɔ tuguni ko tribunal kaso tɛ maa si de ka bingani wale kɛyɔrɔ ye. Wa Faransi sariyaw kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko maa min minɛlen don ni k'o bila kaso la k'o sago tɛ fosi yɛrɛ de la ka d'a kan k'a bɛ finitigiw ka mara de kɔnɔna na. Ko o la k'ali ni muso yɛrɛ kɔni ma se ka boli walima ka kule ko b'a yira k'a fɔ ko bɛ jate bingani wale yɛrɛ kɔni fɛ ka ɲɛsin muso yɛrɛ kɔni ma. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka nin video ninnu yɛrɛ analysew kɛ ka tribunal caméra de surveillance yɛrɛ kɔni ni ka olu lajɛ kosɛbɛ. Ale ni k'u jɛɲɔgɔn dɔw ɲininka n'a sɔrɔ n'u ye fɛn dɔ mɛn ou bien n'u ye fɛn dɔ yɛrɛ kɔni ye. Nin ko in yɛrɛ kɔni balila muso yɛrɛ la kosɛbɛ o ko hukumu de la n y'a ye k'a fɔ association ale ni psychologue maaw yɛrɛ kɔni kɛlen don ka nin muso yɛrɛ kɔni minɛ ni k'u janto a la kosɛbɛ. Wa min yɛrɛ y'a ka avocat ye olu bɛ ka justice ale ni bonya yɛrɛ de ɲini ale ni ka danaya yɛrɛ kɔni bɔ polisiw fana kan. Faransi sigiba maaw dabali balen don k'a fɔ ko cogo jumɛn de la ko polisi minnu yɛrɛ kɔni bilalen don ka maaw lakana ale ni ka sariyaw yɛrɛ bonya k'olu yɛrɛ de kɔni jalakilen don k'a fɔ k'olu de ye nin bingani wale ta ni k'a ɲɛsin muso dɔw ma. Ministère de l'Intérieur min sigilen don ni o ye polisiw ɲɛmaa ye olu y'a yira k'a fɔ ko hali ni kiiritigɛlaw y'u ka baara kɛ ko nka ko polisiw fana kan ka wuli ka kɔlɔsiliba yɛrɛ de kɛ u ka agents ka comportement yɛrɛ la
muso ka jɛkulu min bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ale ni duralelo ma olu y'a yira k'a fɔ ko nin bingani wale yɛrɛ kɔni ka jugu kosɛbɛ ko wa fana k'a bɛ hadamadenya dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɔ a la polisiw ka syndicat maaw y'a yira k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kɔni ka kiritigɛlaw yɛrɛ kɔni to walasa u k'u ka baara kɛ cogo ɲuman na ko ni nin wale ninnu yɛrɛ kɔni kɛra tiɲɛ ye ko u ni polisi fila ninnu yɛrɛ kɔni k'u bɛ gɛn ka bɔ jamana baara la wa fana k'u bɛ to kaso la ka san 20 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna na nin de bɛ dansigi an ka bi ko ka kibaruyaw la an b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma